ko baden ne kɛra bi journée kɔnɔna la. Balimaw bi journée kɔnɔ ko caman ba de kɛra, événement baden ne kɛra, an bɛna an da don a la. Yɔrɔ yɛrɛ ɲɛ bɛ o de la n mago b'aw ka partage la bi nin tɛ n ka vidéo kɛcogo ye parce que n tɛ yan n bɛ tagama la est-ce qu'il y a faamu actuellement n bɛ kita dugukolo kan. Donc an bɛna an da don an ye information minnu sɔrɔ ka olu di aw ma sisan k'a bɛn tɛgɛmɔ. N balimaw a b'a dɔn aw bɛɛ bɛ k'aw yɛrɛ ɲininka ko Niger ministre des affaires étrangères k'a taara Algérie. Mɔgɔw b'u k'u yɛrɛ ɲininka dɔw b'a la ko tuma ko Niger ye cunaya an jugula mɔgɔw bɛ k'o de fɔ dɔw b'u k'u yɛrɛ ɲininka ko Niger ta in ye mun ye dɔw b'u k'u yɛrɛ ɲininka ko Niger bɛ ka nin kɛ kun jumɛn kama ka taa relation ɲini Algérie ko Algérie ni Mali ko bi an bɛ wagati min na k'olu man di dɛ donc a y'a partager n bɛna a ɲɛfɔ aw ye Niger u ka ambassade u ka ministre des affaires étrangères a taga kun Algérie an bɛna kun fɔ a ye an bɛ min dɔn a la n balimaw kun jumɛn ni jumɛn b'a la an bɛna an da don o la balimaw n bɛ kelen fɔ ye video in a ka di a b'a kalama o Niger kelen accord de défense fɛn fɛn kun b'a ni Faransi cɛ Niger ko k'a bɛɛ réviser ko k'a ni Américains ta réviser n balimaw kabako de bɛ nale dɛ kabako baden de bɛ nale est-ce qu'il y a faamu bi sujet kabako sujet de don o tɛmɛlen kɔ an bɛna sira sujet laban jumɛn na balimaw a b'a kalama ko CEDEAO ni ye a ko bannen wallahi CEDEAO ti jamana kɛlɛ tuguni Mali kɔfɛ u ka jamana kɛlɛ ni y'a bannen CEDEAO ma a ka sanction wuli dɛ Benin de filɛ nin ye k'a fɔ n'o ye Cotonou Benin filɛ nin ye k'i ka port dayɛlɛ Niger ye k'a sɔrɔ CEDEAO ma décision kɛ alors que an bɛna don ka expliquer aw ye frontière fermée jɛ ka décision de do CEDEAO ka décision de do Benin y'a ka frontière dayɛlɛ Togo ko k'ale fana bɛna balimaw CEDEAO kɛra kɔtɛba catiribɔ ɲɔgɔlɔn non balimaw tigɛ kɛra CEDEAO la tigɛ kɛra a la wallahi tigɛ kɛra CEDEAO la donc a ye a partager ani nouvelle laban min bɛ Mali yɛrɛ ni Algérie cɛ an bɛna an da don o nouvelle laban na k'o da aw tulo kan a balimakɛ ni aw denkɛ fɛ Amara Sila jury chercheur mais ne bɛ a ka partage ka suma je veux beaucoup de partage o de b'a to vidéo tɛ se ka signaler a ye partage de kɛ halisa audience ka yɛlɛ o temps kɔnɔ ka te Ashura fo ka Cheikh Sherif Tiami Aidara fo kabako fura tigi ala ye Sherif kɛ sɔn kabako fura la fura minnu n'a ka ɲi bana baden ma tension diabète furudimi yɛrɛ ndimi kɔdimi Sherif kɛ ka numéro 75 64 10 10 75 64 10 10 ala ye dagabana fura wɛrɛ kalifa Sherif kɛ la o dagabana fura in i b'a ye a ka ɲi adamadenw ɲɛkisɛ ma mɔgɔ minnu tɛ yeliba kɛ mɔgɔ minnu ɲɛji bɛ bɔ mɔgɔ minnu n'u ka vision ka dɔgɔ hali n'i ka verre donba ka ca i b'a ye k'a fɔ ni Sherif Tiami Aidara y'i ɲɛ kɔni fura la a bɛ caman bɔ a la ani senkuruba dimi kɔdimi douleur sugu o sugu n'a bɛ mɔgɔ la est-ce qu'il y a faamu i b'a ye n'i y'a mu a la a b'a douleur ba a bɛ weleli kɛ 75 64 10 10 k'an ka kutubu n'an ka waliw fo Cheikh Lassana Kanɛ belebele a bɛ segu a tɛ taa a tɛ mɔgɔ ci ko n'a gɛlɛyara Mali ko la wuli bɛ kɛ k'a sɛgɛrɛ ka Cheikh Segore fo est-ce qu'il y a faamu ka Mugadam Kamara fo ka Cheikh Fitini fo donc ka Cheikh Sala fo Kanjalo ale de fa ye Segu Dawuda Kanjalo fo yan fo Tubakura Morikɛ ka kuma man ca ni mɔgɔ minnu mago b'a la an b'a ka numéro di u ma balimaw an bɛna don an ka sujet kɔnɔna la balimaw bi Maroc a ministre des affaires étrangères a taara a tɔgɔ Niger a ministre des affaires étrangères n'o ye Niger ye a ye senba berebere a taara Algérie ka Algérie des ministre des affaires étrangères a n'u ka coopération ministre min sigilen bɛ Algérie ni jamana wɛrɛ cɛ kɔɲɔw kunna i b'a ye k'a fɔ Niger ministre des affaires étrangères a taara ka taa a balimakɛ a badenkɛ algérien a taara ka t'o ka wele lamɛn Algérie de ye Niger wele u ye Niger wele k'u kana u ka sigi ka kuma u ye Niger wele k'u kana u ka masala ni wagati i b'a ye k'a fɔ an jugulamɔgɔw mɔgɔ minnu n'u bɛ fanga jugu a la mɔgɔ minnu n'u tɛ transition fɛ balimaw olu ye mun de sɔrɔ k'a fɔ Niger ka nin weleli la n balimaw a y'aw tulo majɔ dɔw bɛ k'a fɔ ko Niger bɛ k'i cun dɔw bɛ k'a fɔ ko nin ye AES ko bannen dɔw bɛ k'a fɔ
ko Niger tigɛra Mali autorité la dɔw bɛ k'a fɔ ko Niger bɛ ka janfa kɛ bɛɛ y'i ta fɔ bɛɛ bi k'i ta miiri mais mɔgɔ si t'a dɔn Niger ministre des affaires étrangères a taara ka taa kuma min fɔ Algérie ministre des affaires étrangères ye n balimaw mɔgɔw bɛ ɲininkali la mais an bɛna nin de ɲɛfɔ an balimaw ye mɔgɔw k'a dɔn u k'a faamu AES cadre kɔnɔna la Niger ka ministre des affaires étrangères a ye tagali min kɛ a kana miiri a ma taa Mali ɲinama a kana miiri ko Niger ministre des affaires étrangères k'a taara ko kɔrɔ de ko Niger bɛ fɛ k'i sen bɔ AES ko la n'o tɛ Niger bi ni jigi fila b'a la Assimi Goïta don ni jigi fila bɛ général Abdramane Tiani na Assimi Goïta don n bɛ segin a kan k'a répéter siɲɛ 3 n balimaw Mali ni Algérie an bɛ tension diplomatique min na mankan min bɛ Mali ni Algérie cɛ a mankan kɔlɔlɔ bɛ se ka taa se fo Niger ma bon bi Mali ni Algérie cɛla gɛlɛyalen bɛ cogo min na k'a fɔ ko Mali yɛrɛ ni Algérie bɛ se ka segin ka fɔ kɛ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ bi o ka gɛlɛn kow gɛlɛyara jamanaw y'u ka Mali y'a ka ambassadeur wele Algérie y'a ka ambassadeur wele i b'a ye tension diplomatique bɛ au plus haut niveau wa jigintɛgɛ Mali autorités la o ye décision min ta Algérie kama an b'u soutenir a la o de siratigɛ la Niger autorités y'a ye ni nin kɛlɛ in tora ka sama ni mankan in ka to ka sama ni mankan in ka to ka continuer i b'a ye k'a fɔ don n'a nataw la a kɔlɔlɔ a bɛ se ka se Niger ma a kɔlɔlɔ a bɛ se ka se Burkina ma ni dun ye kow ta k'a lajɛ kow fincogo ye kelen u manamana cogo tɛ kelen n'i y'a ta k'a lajɛ ka Bazoum to yen Niger ma temps sɔrɔ ka kɛlɛkɛminɛn baden san Niger ma temps sɔrɔ ka armement baden san aw m'a ye CEDEAO kun bɛna intervention militaire kɛ Niger kama Assimi ninnu de y'a yira Kati Kane Ibrahima Traoré bon ni Niger y'a ye Mali n'a voisin ba dɔ bɛna kɛlɛ bɛɛ dun b'a dɔn Algérie ye janfaci de a sen bɛ terrorisme na donc Niger fɛnɛ b'a lajɛ AES cadre kɔnɔ k'a ka médiation kɛ yanni jamana wɛrɛ da ka don a la yanni jamana wɛrɛ kana k'a bɛ sigi ka fɔ kɛ Mali ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ est-ce que y'a faamu jamana wɛrɛ i b'a ye k'a fɔ Niger autorités u b'a ye k'a fɔ yanni Mali ni Algérie cɛla tension ka gɛlɛya yan'a tension ka monter yan'a tension ka se niveau la niveau min tɛ se ka contrôler Mali ni i b'a ye k'a fɔ Niger autorités ko k'u bɛ devant ta ka taa k'a lajɛ ka Mali ka sigiɲɔgɔnya kɛ Mali ni Algérie ka kumaɲɛfɔ kɛ Mali ni Algérie ka mankan in bɛ se ka ban parce que mankan in a kɔlɔlɔ tan tɛ ni mankan in continuera terroristes de bɛ gagner ni mankan in continuera Faransi de bɛ a sago sɔrɔ donc Niger a tɛ se ka taa Niger ministre des affaires étrangères tɛ se ka taa n'a m'i sara Assimi na n'a m'i sara Mali la n'a m'i sara Abdramane Tiani na surtout Niger autorités u bɛɛ b'a kalama k'a fɔ est-ce qu'il y'a faamu Niger autorités bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko Mali ni Algérie cɛla bɛ cogo min na ni Niger m'a fɔ k'a bɛ fara ka taa Algérie an kana ɲɔgɔn nɛgɛ u b'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ se ka se u ni Mali cɛla kan wa ni jamana saba in ninnu de jɛra ko confédération ni jamana saba confédération kɔrɔ o kɔrɔ de ko jamanaw diplomatie ni jamana saba AES k'u ka jɛ k'u ka diplomatie kɛ kelen o kɔrɔ ye ni problème ye Mali sɔrɔ ni Mali ni dɔ kɛlɛla o kɔrɔ ye Niger n'o kɛlɛla sur le plan diplomatique o kɔrɔ ye Burkina n'o kɛlɛla sur le plan diplomatique donc ni kɛlɛw bɛ yen sur le plan diplomatique Mali n'a voisin dɔ cɛla la Niger fɛnɛ b'a ɲini k'a bɛ médiation kɛ donc Niger ka tagali u ka autorités ka tagali a kana miiri ko janfa don a kana miiri ko cunni don u tɛ se ka taa cogo si la n'u m'u sara Mali autorités la n'u taara ka sɔrɔ u m'u sara Mali autorités la balimaw o fɛnɛ kuma wɛrɛ ye o kɔrɔ b'a yira k'a fɔ ko AES ko tiɲɛ t'a la mais min ni tiɲɛ ka surun o bɛ k'a ɲini ka mankan ban Mali ani Algérie cɛ ni Niger y'o ɲini k'o kɛ c'est que Niger y'a ka kɛta kɛ c'est que Niger y'a ka baara kɛ donc mɔgɔw kan'a ye ko wɛrɛ kɔnɔ sinon m'a misali suruman d'aw ma Niger Mali Burkina n'an taara kɔsa in na Maroc an ma taa ɲɔgɔn fɛ yan n'o kun don Niger kun b'i cɛ ka bɔ a la i b'a ye k'a fɔ Niger kun b'i écarté Niger kun b'a désolidariser a kun b'a to Mali ani a tɔgɔ Mali ni Burkina olu fila bɛ taa Maroc rencontrer mais n ko Niger kun b'a la décision ɲɛnama jumɛn taara nin wagati laban in na ko Niger sen ma y'a la balimaw dɔw de bɛ fɛ ka mankan wuli ka AES ko o kɛlɛ dɔw de bɛ fɛ ka mankan wuli ka AES yɛrɛ dama la fɔ ɲɔgɔn kɔ
donc anga laje anga ko nunu ani est-ce qu'il y a femme anga ko nunu ni akliche anga laje anga ko nunu famu chama be fait AES ko ka dansera la surtout mo munu yene kuma fo ko Maroc yi tunaye a chama opposition mo de et disons que Niger yi tunaye a chama opposition mo de donc temelengo amina sujet flana mina balmo Niger a décidé que coopération militaire ba ni jamana o jamana cheka coopération militaire ba o coopération militaire la France bola o coopération militaire la États-Unis bola ko coopération militaire ba len jamana o jamana cheka ba coopération be suspend ka yelema nyine ka do a coopération nuna balmo ça c'est du jamais vu ba do ko bugo sena mali sena no de la vraiment Niger autorité ou kanga fonina Niger autorité ou be barala ou ka coopération te ko ni France tien ko wa ko coopération munu to wa jamana o jamana tien ko be na coopération be révisé ame wakati mkono balma o e bonne nouvelle o temele amna kibaria sabanana toujours Niger balma est-ce que ninte CEDEAO ko bané est-ce que CEDEAO ma flen kolonchi ka daga kolonchi est-ce que CEDEAO jamana bena CEDEAO boya tuguni jamana bena CEDEAO lame abado CEDEAO jeraka amarko taka bi Niger ka balmo bientôt 4 à 5 mois ou qu'on coupe intervention ke Niger ka mais mena kabako de foyer Niger voisin Niger kerefe jamana do olu flek ka CEDEAO ka décision taka flia koka ku banga bara keni CEDEAO ka embargo Benin flek bi kale ya ka port daile ka bla Niger ka disposition na balmo ne kabako de balmo ni ma ira ka foko CEDEAO c'est fini pour la CEDEAO CEDEAO ka décision te ka metuni balmo iba e ka fo forfene ya ira kale ka port kaka koji ka be Niger ka disposition na alors que balmo CEDEAO de kanga je ka sigiga ka foko embargo willa pour que l'homme ka fo kale ya ka port bla Niger ka disposition na pour que Togo fene ka fo kale ya ka port bla Niger ka disposition na CEDEAO ka sommet de kunkanga ke CEDEAO ka sigi de kanga ke mais nous bebe ka décision ta unilatéralement ou be ka décision ta en tant qu'état souverain ou te ka décision ta ni CEDEAO ka yamaria ou be ka décision ta ni atakalai ko sebu ye ku tegara CEDEAO la Benin na wakili bala o de la Benin présent et kuma do fo kosaina akoko il y a un temps pour condamner ko il y a un temps aussi pour sanctionner ko il y a un temps pour prendre acte o kora mune ko wakati kera iba fo ibe jamana bagabaga u ya essayer ka Niger bagabaga ma marché u ya essayer ka Niger sanctionner sanction ma marché oh Patrice Talon et Benin présent ko wakati sera ko ka Niger negen anga doko coup d'état de kera anga doko Bazoum tise kana fangala anga bara keni Niger d'état à état wa oui Benin Patrice Talon et kuma mi fo avec a bara kenwe ko Benin est perdu ba des milliards ba de perdu CEDEAO ka embargo respecté là embalmo milliards a o de perdu sans Benin ngo ko luti nalomay ko na CEDEAO dia ka sanction wili na ma dia kana wili ko lu konye u ka port daile olu ka embargo wili ka bo Niger ka Benin flek ko bara de ke Togo fene ko kale bo bara ke balmo ni ngora ko sirantna ke CEDEAO ye be tigera CEDEAO la AES jamana tigera CEDEAO la balmo la CEDEAO n'a plus de force si la CEDEAO n'a plus de force balmo ou tise ka pression nge Mali ka élection ko la ou tise ka pression nge Niger ka élection ko la ou tise ka pression nga jamana mara chogo la nga jamana siki chogo ore la balmo il y a de l'espoir. Il y a de l'espoir. Ou Mali de Kera Sababouye. Dr. Shogel Kokala Maïga, Assimi Gota, les 5 colonels, au lieu de Kera Sababouye. Kani jamana nous coupette que CEDEAO là, que CEDEAO boit ka décision là, que CEDEAO malo, que CEDEAO humilié. Balmo fangate CEDEAO la tourner. Doba la ko Bazoum démissionnera, Bazoum m'a démissionné. Bazoum m'a démissionné. Information ce n'est pas confirmé. Mais à ka à la fait. Bazoum ni démission mandia parce que CEDEAO est aïra à ma main le 10 décembre maintenant CEDEAO est aïra kafo kale Abdraman Tiani reconnu comme président du Niger CEDEAO est aïra kafo à partir du 10 décembre maintenant ko coup d'état kera Niger ko de sababula ko lube amargo to Niger kan balmo akra malo ere ma amargo wili on benefle ka amargo wili aïre Patrice Talon ato
for Yassine fana o y'a ka embargo wuli a yɛrɛ donc balmo an bɛ wagati min na CEDEAO kɛra manamana kan fɔla de CEDEAO kɛra organisation langolo de donc an kana fɔ k'an bɛ siran CEDEAO ɲɛ tuguni an ka taa n'an ka baara ye an ka taa n'an ka décision ye an ka taa n'an ka mara tagabolo ye donc balimaw n bɛna ni information telimani ka o de da aw tulo kan n bɛ tila ka na tuguni aw balimakɛ n'aw denkɛ fɛ Amara Sila sur chercheur ka Fatumata Yan Batuli fɔ kɛlen do ka Kayi minɛ bi Kayi talen bɛ otage la artistes humoristes ko ka taa ɲɛnajɛ kɛ Kayi ka Kayikaw bɔ ɲɛnafin na a bɛ ko baara min kɛ vraiment an b'a fɔ o la k'a ni ce ani baraji o tɛmɛlen kɔ an bɛ safinɛ min feere Cheikh Sufi Ibrahim Buhari ale ni a ka tulubara n'i y'a tulubara mu a bɛ mandiya da i kan a bɛ dawula da i kan a bɛ bonya da i kan ale ni a ka safinɛ min n'i b'a ko a bɛ garisɛgɛ lana a bɛ siri tigɛ a bɛ dabalijugu wuli donc i bɛ weleli kɛ 75 58 76 32 75 58 76 32 ani a bɛ jabɛti fura fana feere ka mouvement jɛ ka baara Cheikh Ahmed Tidiane Tera a mouvement implanté len do Mali fantan naani bɛɛ la u bi baara de la a présent o de Cheikh Ahmed Tidiane Tera ye n'o ye mouvement jɛ ka baara o kalekan ye k'u ka baara di Mali denmisɛnnin bɛɛ ma Mali fantan naani bɛɛ kɔnɔ donc k'u fo u bɛ baara min na ko salamu aleykum